Allah de baga Mali kono Mali ko kanga fuli be bela jele bi an wula ka se belebele do ma mi Sheikh Amadou Sidibé ni beba do bo baniko Amadou ni dogo bo mutugula morga kele ani baniko morga kele bi an wula ka se Sheikh Amadou Sidibé ma ama fo fen nyem na dangani image kan 600 bela jele ka partager groupe ni ɲɔgɔn cɛ Facebook sanfɛ YouTube sanfɛ sira fɛn bi ba se ka partager ka taa yɔrɔ bela jele ka partager sabu bi Sheikh Amadou Sidibé baniko Amadou aleri bambulo Sheikh assalamu alaikum wa alaikum assalam ba alhamdulillah rafa mai rasul akira fa mai ba malifiya yi sababu ya jodi me sababu Sheikh Amadou Sidibé baniko Amadou odo Malila Bamako mundugula farada sabu nyuma odo Sheikh an yɛrɛ de jɔlen filɛ sabu ɲuman kungo kɔnɔ nam Sheikh ka ni ka foli bila kanbagaw be diɲɛ fan o fan Mali kanbaga be diɲɛ fan bɛɛ bi foli bila alhamdulillah man kanubaw fo ko barikada Sheikh Amadou kanubaw an bɛ nin baara min na an b'a ɲinaw fɛ a y'a partager groupe ka Facebook ka YouTube ka a y'a abonné ka ɲa Sheikh Amadou mena kura du mokun mina kura ku ye kun ala ko kulla yawmin huwa afisana ko dongo do ala be kokura la kokura be bi kunde ala ye kokuraw damo sanafuru lakum ayyuha sakalani ala ko belebele fla kiribaw ce la harado ni mi yake kanya itana ke kirini manye kuma na yoro kama anya nganu baw foku barka daw ni sege munu mo ka forfait ta ka anname u dale u ka glaw no ku dame ngoro do no nga u be ka Sheikh Amadou Lameni leri nani wati bela shufe shu dugu klaw ma be metro ko no be ka lame u be service dawla u be ka lame u ka bureau no ordinateur la ala ka usara ala ka udeme ala ka ube magonya aya lame nata mina ala ka nata fa abudu ame abudu fo ka boya fo New York abudu drame kwa ka samasira Sheikh Amadou ma kwa ye ngano ala kama ka se fula kanu ala kama kwa ye bolo fa ko ci Sheikh Amadou ma ko ka abla mijani la ko sungalo sera ko Abdou Darame nga fuli baba ye ala ka kanu to anje abi fengo fenyini jeni lahara ala ko nogo yaye ala kana dese ala kana jadugo mo ala ka kishi komi ala ye mali kishi chogo mi salli ala nabi wa salim Sheikh akade ikidado fuga ni manifiya tanala nga froga se yiruma ka froga nan dado mi alhamdulillah je sababu ye nya fawye ngo malifiya sigi me fe dama ka o malifiya e sigi me fe mununga o doye jume malifiya tene o maya sigi folo doye kana ninge ninganyi ni manyi o malifiya sigi yoro o kofe ma dale ishigla kono ika brifini bi sanve mimi ira o shugoy ni tara doni ba fe fleli baga ye fleli ke aye beleda aye koloni fli aye bugrici hakaja jine welewa hakaja itege fle ni tari daka sulogoni shugo bi gira ila shugo mele kan bela jele to shugo ka bodi be ala en nabi nyumanya da ka kla ro fly ro kele ayo di shugo ngabo ka kele ji nabi nyumayama mami mi shugo ni ya me shugo ti che shugo masanga o ya sura mada masani mana ni shugo dara masani mana wa shugo e ulibali ji ma bi shugo femina bela jele chama e awachi ni mami shugora amina nado shugo dawla ni shugora femunu na bika chogola choi mino do yira adama deuna o ye ulibali o ye jumenye ni mami shugora kaye ko bolola nege wali ma ko bolola nege maba nana do e bolola shufe I bolo kana isigaka foita bali fama ko dobe ni mafabe na ke kuma katani kasula Allahu akbar ni mami shugora ko ndoto kujema ndoto kuje ko nana ndoto kuje e agbe ka foka desala isigaka ini fama obi karinyona ni mami shugora ka ye warani ngala eno rube kelela wali ube kige isigala ni fama obi karinyona ni mami shugora kamula oye mangae ibi problemu soro ni mami shugora bojale ngoro fiye gojala onye wali ma ibi ka tama be chi kwara doga juru koro bila oye okuma lile ibi na kungo soro opmana ni mami shugora jarala oye fama o ka kungo fana ye ni shugora kolongoro la oye mogo jugu ka janvaye ije nyogongoro be ka fere tige uyiye here kono ni shugora kolongura la obo chogola ni shugora ka marfa e mobolo fere o tigari kamo bonye shugoe amba fota bakuruba o kofe ni mami nana shugo a here e jumenye ni shugora surukula geresege telimado ni shugora baji bala e bala
gɛrɛsɛgɛ ba don mais gɛrɛsɛgɛ min don a nafolo tɛ to i bolo ni sugora san na ko san bɛ ka na e y'i jɔ sanji yɛrɛ kɔrɔ sanji bɛ ka ka na n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ dɔ kun b'i ka hɛrɛ in ka bon kosɛbɛ o ye hɛrɛ ba de ye o kan ka saraka ni nɔnɔ kɛnɛ de ye ni maa min sugora k'a ye e bɛ so kɔnɔ so tufa wulila ka bɔ i tɛna walima e bɛ so kɔnɔ so koko binna i ye kɛnɛmɔla ye i kun baaralen don walima hɛrɛ dɔ datugulen kun don i ma o y'o hɛrɛ dayɛlɛlen i ma ni maa min sugora k'i ye sirajan kelen fɛ taama la i y'i ɲɛ fili i ma sira yɛrɛ dan ye o b'a yira ko baasi foyi t'i ka taama sira la n'a y'a sɔrɔ i bɛ dugutaa sira dɔ kan kana taa filɛli kɛ bilen o ye sira ɲalen i bolo ni maa min sugora e bɛ taama sira fɛ i ye pɔtɔpɔtɔ ye pɔtɔpɔtɔ ye jumɛn ye bɔgɔ nɔɔni walima kɔtiyɛlaw ni fɛnw n'i y'o ye n'a y'a sɔrɔ i kun b'a fɛ ka taama dɔ kɛ kana taa filɛli b'a fɛ bilen dɛ o y'a jiralen i la k'i ka taama ka gɛlɛn Seyfula ni maa min sugora k'a ye e de sugora i ye ngaranga ci sɔnni la n'i ye nafolotigi o y'i ka nafolo bannen ye n'i sugora k'a ye wulu bɛ k'i gɛn o ye senkɔrɔ juguw ye k'i juguya n'i sugora k'a ye misifinma b'i kɔ wali ndurabilen b'i kɔ o ye jugu dɔw ye i dɔnbaaw yɛrɛw de don u bɛ ka i sɛgɛ dibi rɔ u bɛ k'i tɔɔrɔ i kɔfɛ ni maa min sugora k'a ye maaw ye nsaamɛ tobi ka sogo d'a kan ka na d'i ma surɔmaw b'a fɛ ka kɔnɔrɔbana bila i la yiri dɔw bɛ yen i kan k'o ko n'o tɛ i t'i ka maaya kɛ fɛ i bɛ kɛ mɔgɔ la nɔgɔlen ye ka bila bon kɔnɔ bana bolo ni maa min sugora o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni sugora ka den ye den y'i ŋunuma guruba i ye den ɲɛda ye aw ka du kɔnɔ ka taa bi kɔlɔn kɔnɔ po a binna kɔlɔn kɔnɔ mais i ma den yɛrɛ sugu dɔ du kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye dutigi ka saya de fɔli ɲɛna ala k'a n'a janya ni maa min sugora ka avion wulilen ye a nana bi dugu ma bo ayiwa o jigila mɔgɔ saya ye n'i sugora n'i ye kalo bannen ye k'a ye a ban bɛ pewu mɛ a bɛ kɔrɔ fɛ o ye maaba dɔ ka daraja fana bannen ye ala k'an kisi ka ban Seyfula ni maa min sugora ka sa belebele dɔ ye i ma sa in dan ye i y'a filɛ f'i ɲɛ dan o y'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ min b'a tigi kɔ masakɛ de don walima muso mana kɛ masa de don mɛ a ka ko bulokelen don o tuma na ni maa min sugora k'a ye cɛ bɛ na bɔ n'i ye i dalen sunɔgɔtɔ i kɛra muso i kɛra cɛ ye n'a kɛra cɛ ye a tigi ka musoko bɛ gɛlɛya yann'a ka furu sɔrɔ k'a kɛ walima a ka nafolo basigiko bɛ gɛlɛya n'a kɛra muso ye cɛw bɛ na bɔ n'a ye waati bɛɛ n'a kɛra muso o muso ye a ka furuko bɛ gɛlɛya n'a ye furu sɔrɔ a ka den sɔrɔ k'o mara o ka gɛlɛn fana o tuma na yiri dɔw b'o la ani hayaw olu de kan ka sɛbɛn a tigi k'i ko n'a ye Seko Amadu don n'an ko an k'o bɛɛ fɔ sisan a bɛ kɛ sɛgɛn ye dɔɔnin o tuma Seyfula nin ye sugo kumaba ye kariti bɛ sugo la 12 sa kɔnbile kuru n'i bi i dalen don sugo la don a la n'i ma da la a to yen sugo ye nin de ye 12 jamana bɛɛ la mais Mali kɔnɔ 6 sa kɔnbile a tɛ tɛmɛ o kan Seko an bɛ gɛrɛ yiri la an b'a dɔn kabako yiri dɔ bɛ yen a kabako bɛɛ yan an kana yan fɛ Seyfula nin bɛ an ɲɔlen ye kɔdingɛ kɔnɔ wa an tɛ kɔ kɔnɔ nin ye an b'o kɔnɔ Seko e ka yiribili in filɛ tan a kun fankelen bɛ min o tɛ yan fɛ Seyfula ji tɛ boli nin kan ka nin ŋɛrɛ tigɛ yan ji bɛ boli jirigili min kan k'a cɛ tigɛ nin Seyfula gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ min tɛ ban maa ka dawula min tɛ ban sɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen n'a tɛ ban i bolo o de daga bɛ don i la sɔrɔ tigɛbali a bɛ fɔ min ma ko sɔrɔ tigɛbali nafolo sɔrɔ tigɛbali o de bɛ don i la jirigili min filɛ a kun kelen filɛ kɔ faɲɔ fɛ kelen filɛ kɔ faɲɔ fɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a dan bon a tɛ nin ye wa samiyɛ ma don sa ɲɛ bɛ nin na ji bɛ boli ka nin fa de k'a lata ji bi tɛmɛ nin kan ji si tɛ yen k'a bɛ se kɔ in yɔrɔ la ka bɔ yan ka se baji rɔ f'a ka tɛmɛ nin yiribili in sanfɛ ɔ donc nafolo gɛrɛsɛgɛ banbali dɛ a daga bɛ don nin de ye Seyfula ni daga donna maa o maa ye bari ala ye daliju in ci ne ma don min a tun ma fɔ ko ne k'a kɛ maa ye o kama ne b'a kɛ n yɛrɛ ye n ye nin kɛ ko kelen pe ne b'a dɔn min b'a kɔnɔ bari hadamaden i tɛ miiri i tɛ hami ka foyi la o ye sɔrɔ dɔ ye n tɛ siri maa la o sɔrɔ dɔ ye denbaya maa 40 balo hali i t'i kɔfilɛ i
ti mangasa yɛrɛ filɛ hali tɛ i hami k'a fɔ ɲɔ de kɛra di o sɔrɔ de ma min f'i ɲɛna hali Bamakɔ gouvernement tɛ se k'o kɛ dɔw jɔ a n'a t'a bangi la donc sɔrɔ banbali a bɛ fɔ ma ko gɛrɛsɛgɛ kɔtigɛ bari n'a bɛ woyo su ni tile o de ye nin ye hali sunɔ cɔ k'i kunu telefɔni la affaire bɛ n kuma ja ɲɛnabɔra i ta filɛ nin ye n y'a k'i kun a bɛ sɔrɔ yan ni yirigili in n bɛ nin dagaw don mais ni ne ko n bɛ nin don u bɛna giri n ka sisan bɛɛ tɛ dɛ a bɛ don maa jumɛn voilà bɛɛ tɛ n bɛ n'o den dɔ tɔmɔ sisan don tɔ ninnu aw kana kɛsi a bɛ don don 4 bɛ yen n'i kɛra o den ye a bɛ don o den ye don 4 e ɲɛna ko don bɛɛ den bɛ waritigiya kɛ ten de yan fɛn bɛɛ tɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ don 4 bɛ yen min n'o den kɔnte u k'a lamɛn a lamɛn don 4 bɛ yen daga bɛ se ka don voilà a bɛ se ka don yen a don fɔlɔ alamisadenw aw b'o la alamisa a filanan samedidenw aw b'o la a don sabanan ntɛnɛnden e b'o la a don 4nan arabaden e b'o la o de o don 4 a bɛ don olu ye fɛn wɛrɛ bɛ se k'olu mago ɲa mais ni daga in tɛ olu ka nafolo sɔrɔ haya ye non maa bɛɛ n'i ka fɛn de n y'o de f'i ye n ko kow sigi bɛ denw na ka taa di don ye 7 ye ala ye dilanli kɛ 7 in na don 7 ye waati 7 ye adamaden bi o tila a bɛ tila fo ka n'a kɛ waati 2 de adamaden ka ɲɛnamaya bi k'o 2 de cɛ ma ka waati tila bɔ ka kɛ 2 waati 7 in bɛ tila de k'a kɛ kini ni ɲuman kini ye awa 3 ye a tɔgɔ ye di kini ye 4 ye ɲuman ye 3 ye o bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn alamisa juma samedi o tuma na sa i bɛ jɔ ye i b'a ta sa ntɛnɛn tarata araba o tuma na sa o tɛ 3 ya donc sa don in y'o de ye a bɛ tila alamisa yɔrɔ la n'i y'a tila o yɔrɔ la a kininafan na ɲumanafan o tɛ yira mɔgɔw la n'i y'o yira mɔgɔw la dɔrɔn dɔw b'a faamu n'u y'a faamu dɔw bɛ kɔnɔgan daminɛ dɔw tɛ kelen ye don ye 2 de simali bɛ don na ayamini fana bɛ don na kininafan maw ani ɲumanafan maw bɛ don na o tuma na sisan ni maa min kunnajara ala bɛ se k'a to a ka ko la a ka bonya la ka ɲumanafan maa ninnu ka maa ɲumanw bɔ o la o se bɛ ala de ye o tuma na ni maa min ko dɔnni k'e mago b'a la Seko Amadu filɛ ka minnu fɔ ninnu ne ye wulibali ye su ni tile adamaden ka maaya bi taa o de kɔnɔ dɔgɔkun tilalen ka kɛ fili a tilalen 2 ye i bɛ taa sɔrɔ bolo kelen bɛ yen nin bɛ mago ɲɛ olu ye mais bolo 2nan a tɛ mago ɲɛ olu ye an ye bolo min fɔ sisan mais a tunjulen don a kɔnɔ fɛ alamisa juma t'a la nin yi daga ye alamisa denw a bɛ mago ɲɛ o ye mais juma t'a la samedi den a bɛ mago ɲɛ o ye ntɛnɛn den a bɛ mago ɲɛ o ye nka tarata t'a la donc a bɛ mago ɲɛ den minnu ye olu de don ani araba n'o den kelen o kelen ko ale b'a fɛ ale ka diɲɛlatigɛ n ka sɔrɔ kɛ n den ka sɔrɔ kɛ n bɛ min f'i ɲɛna gɛrɛsɛgɛ la sababu k'a d'i ma o kuma na fɛ o de daga bi don de la se 2 ni daga don mango 40 dɔrɔn 40 dasi 40 gɛrɛsɛgɛ kana jɔ 40 dɔrɔn gɛrɛsɛgɛ kana jɔ nka i b'i jan dɔn ni den dɔ sa sɔrɔ kɛ o kɛ sa i b'i dɔ di ne ma sɔrɔ kɛ o kɛ i b'i dɔ di ne ma n'i ɲina ne kɔ i y'o k'i yɛrɛ la jiwolen sira tɛ yan a ye se tigɛ o ka nin ye daga don wari de 40 wala payi o de don nin yiri kana kungo kɔnɔ kana nin mɔ ya kɔfolo in kɔnɔ sa 40 ne bi bɔ n'o tɛ n'o ma kɛ a ko tɛ a bɛ se tigɛ o n ko baraji bɛ kɛ ba tigɛ mɛ n tɛ kɔ yan n tigɛ man ko tigɛ cogo bɛ yen na n'a tigɛra o cogo la ne ma da ni wari bɛ ɲɔgɔn ye bilen dɛ donc i mana sɔrɔ kɛ i b'i jan don Seko Amadu rɔ nin ne dabɔ bɛ maa minnu kama laadiriw de ko o tuma na o baara in bɛ kɛ nin na an ka yɛlɛ yan fɛ ɲɛ bɛ kabako dɔ la yen a y'a partager groupe sanfɛ kabako bɛ yen bi Seko Amadu Sidibe Baniko Amadu se 2 ɲɛ bɛ nin na ɲɛ b'a la Seko se 2 a bɛ fɔ nin de ma ko kɔsɔ nin ye kɔsɔ de ye kɔsɔ yiri in tɔgɔ yɛrɛ de ye ko kɔsɔ sɔ bɛ yen mais kɔsɔ fana bɛ yen bɔn sugunɛkɛ banbali bɛ kɛ dɔw la a bɛ maakɔrɔba dɔw la a bɛ si ka sugunɛ kɛ a kɛra sababu ye a yɛrɛ dɔw ka ɲɛgɛnɛ tɛ jɔ yɛrɛ fo ka fili k'a dɔw la tuma bɛɛ a mana bɔ ɲɛgɛn na ka na ɲɛgɛnɛ a bɛ n'a ye ɲɛgɛnɛ gale don ale la bɔn se 2 daga bɛ don na mais maa ka n'i kun si ma ni 30 t'i bolo dɛ
n'i b'a fɛ i ka kɛnɛ ye sakura 30 n'o t'i bolo bɔn kana na parce que fura in mɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ o daga de bɛ don o la i tulo b'o la bon n y'a f'u ye ɲɛ bɛ yiribulu min na maa min b'i bɔ ni da bi bɔ o kan dɔw bɛ yen o farikolo kurukurulen don i y'a mɛn i bɛ taa nin de ɲini ka nin fara ɲɔgɔn kan i y'a mɛn a n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan sɛ wala sɛ njogu ni sɛ fara sɛ njogi i b'o njogi de bɔ i b'o kelen bɔ k'o muɲɔngaro k'a tobi n'o i b'i ko n'a ye kurukuru min b'i la o y'o bannen ye voilà donc ko in bɛ nin cogo la se fila n ka wula yala kan n'i bɛ mɔgɔw mako ɲɛ yiriba la yan se fila an b'a fɔ hadamadenw ka partageli kɛ fan bɛɛ Seku Amadu ka hadamaden mɔgɔw dilan nin ye kɛrɛkɛtɛ ye se fila kɔnɔrɔbana kɛrɛkɛtɛ filɛ nin ye nin ye kɔnɔrɔbana tapewu ye sumaya kɔkɔlen jo ka jo i y'a mɛn a n'u b'a fɔ ko sayi jɛ n'i ye nin wuli k'a min k'i ko n'a ye o y'o bannen ye n y'o d'u ma ala kama a partager an balimaw fɛn fɛn ɲɛ banna a partager kabako bɛ yen Seku Amadu bɛ ka min yira ni maa wɛrɛ y'a dɔn i sababu la i bɛ barajiba sɔrɔ a y'a partager Sefula ni ɲamaden dayɛlɛbali n y'a f'i ye ni maa gɛrɛsɛgɛ sigila Azizu Dayani wali kiram Azizu Dayani wali kiram a bɛ sɛbɛn siɲɛ 700 n'i y'a nasi bɔ siɲɛ 700 ni ɲamaden dayɛlɛbali ale bulu 100 o de bɛ ɲini a dayɛlɛbali k'a furongi kolo kɔnɔ n'a furongila n'a tigi gɛrɛla an tɛna wurudi cɔja ma Sefula ye jamatigi sunsun de ye n y'o de fɔ ye n ko cɛŋɛnaw ka fura de bi bɔ in na maa minnu n'o mɛn k'u sigi maaw ɲɛmaaya la ten k'a sɔrɔ i kɛn tɛ k'a baara i y'a k'i yɛrɛ la i b'a la kuma bɛɛ u ye n baara u ye n dɛk u ye n donya e sigira i ka ɲɛmaaya la don min i y'a ɲɛɲini a ɲɛ t'i kɔnɔ donc ne de ye jamatigi sunsun ye ni sunsun min bulu ka jan i daga de bɛ don a bɛ don masakɛw de ye i b'i sigi yɔrɔ la maaw bɛ fara i la nka kɛmɛ directeur ɲɛmɔgɔ ba projet baw ni entreprise bɛ maa min bolo a bɛ don olu ye se fila kabako don bi kɔni an bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min ka don kosɛbɛ yan ni tɔgɔ ye ko Nɛmɛ Tulayi Farada Nɛmɛ Tulayi an bɛ Muntugula kungo kɔnɔ se fila nin tɔgɔ de ye ko Jɛnɛturu dɔw b'a fɔ ko Toro Bongo ni kisɛ walima hakaja bulu muso min ka denko gɛlɛyara kosɛbɛ a b'i nisɔndiya kalo o kalo ale bɛ sin ka koli ye ten o kuma o fura de bɛ bɔ in na Seku Amadu fɛ den sara tɛ sɔrɔ den sara tɛ sɔrɔ o tigiw k'a lajɛ dɔrɔn u bɛ 11,000 minɛ u bolo ka na min nin naga don ye i bɛ den sɔrɔ ala y'o latigɛ Sefula ni a bɛ fɔ ne ma ko ngaro ne tɛ na Sefula ni ladɔ tɛ sɔrɔ tɛ bilen dɛ n'o tɛ o ye nafolo tapewu de ye nafolo haya nka ladɔ in sɔrɔ man di nka i bɛ na sa Sefula siri mana bonya ala ka jɔn ka cogo o cogo Sefula i bɛ Iza Rasululayi i b'o sɛbɛn de o sen kɔnɔntɔn ka nin kuru k'a kɛ kurunin kɔnɔntɔn ye k'a da ji rɔ k'a tobi k'i ko n'a ye est ce que i na jama gɛn dɛsɛ i na jama gɛn ka dɛsɛ i ka so a partager Sefula diɲɛ sababu ye maa ti fɛn sɔrɔ sababu kɔ ala ko ten a faalu lima yuridu min y'ale ja ale b'o kɛ nka a tilara k'a fɔ a di u ni a siti de bila kuma a ye n wele n k'aw jaabi a ye n wele a makow la kɔnɔgankow la tɔɔrɔkow la a ye n wele o la n'a ye n wele ni hakaja ne ala m'a k'aw ye an b'o de la nin ye tan ni maa min ye ala wele i b'a nafa sɔrɔ partager
ni yiri ndogo de ko ko lemuru mo te magana de kana bulu magala ko wala mate magana aw kana magala ni yiri ndogo ni ko lemuru do mun da shiro lu bi tate ka tu bulu kerala ni gelemme nana yi soko ay ko mi sayki Allah akinda asogoda no be kelini sefula fariga beke ma do law kolobu dimiti wera ta do yoro kele male re dimiti uni bana bambali fariga bala yoro ba dimiti abi muku shufe iba fo femere are do hali ni che do be ala na muso nana dra ba fo suno balela muso fana be na idagla kono dro gele o ya suno le o daga de be do ina wala che ni muso che de do abe do awye flade che daga kele muso daga kele donc abe wa mo anyini kana chani muso be wa mo nyina nyi no do na o ye dra ka kunyana la ilaha illallah farakolo ka bi yen la kan fawye ni ni ka ba ko ide ma do ku ka gele gele ya dadu ni yen naga do ka kunai ya tika gele ya bane yo no te do go ku ka gele te do be furula se mo bale mo bebla mu kondrula ka fra be nyima ya ku yele o mana sa daga be do ni nu ya ke la wi ye ki cheto o ko fe yiri do be yanve aflen ya bi forma ko ko ni fi ngi to di fo marabe mo mi na nyaro marabe banade na le bi lay nye korlaw bi ngenye nye daw bi ngenye kungolo be ke fu fe nyamna be tamaro i fe me ke kindri e tamacho fo samara be bi nyina mo bu baka no me do ala marabo de ke no bi la daga be do ni ndi on ga wa bisba do ko mu ko ma do la ko so maro ka la da do ka gele na ka gele atna futa la ilaha illallah sefula ni de lenge wa lenge abi fonne mo ko lenge yiri mi ci cobi tegere fo ko wa o de ni aro sira yiri on ni dawusu yoro doy ni be jamanye ma yala ni mana bi ke ko mi arma de wul disi ka faraw sira ngo jugu fe Allah o bi bon na ngango ci ke ngana obi na nyino le no fe Allah nguna yinga o nya yiru be yanve la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Mauka partager Cheikh Amadou Sidibé Banigo Amadou aya partager aga téléphone numéro 00223 ko fe mo bella jeli kata WhatsApp ça fait 79 00223 79 19 99 41 00223 79 19 99 41 une Maltais 00223 66 57 41 12 yo ko won so amadu ni yo WhatsApp ça abi fonne ma ko diligi do ko guru debeli jugo ma ke buguri dala fe chembi sabaduwa trabu duwa masa sulumana duwa na fara ko ta genge ko dati duwa pmaro almangushi duwa lemara duwa janfa almami duwa enza duwa musa duwa adama duwa ibrahima duwa nyanza duwa abe genge ni mi bolo e ni to yiri ni do abi fo mo kontiri fula ko yili dobe glani ibi shike ka ke chorobai wali ka ke musorobai ti dadu no ka fo ko ne fari mu kurabi la quoi mo daga de doina ni wa pisba ni kana madu nde ma ko ni dogo do frank fe kunu o de la bana ba imata kaburu lo folo de woli bale ama fo diaspora e ko fe mo be shogo Amadou la fe mo bala bela jele ta WhatsApp ça fait aba appel tout bela jele ka ke WhatsApp vocal i mo be fe mi no o fo ni ta na fo bara i mo be ni yiri daga la o fo ma chamante borote para de be ka fo be wala bela jele ka vocal ti shogo Amadou wo re fe abe la fe o re la o la mel ka no ma na appelu ka cha la ilaha illallah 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 sefla show ame ka ko dado kunare ame daga ditna sadi
nin tu in kɔnɔ yan nin mangoro tuba in nin yiri tuba in nɔ yan kɔ tu in kɔnɔ yan n ka maa min b'i ko in na o man ca dɛ mais dɔnnibaga e de ye fɛn bɛɛ lagosi n'i da ye e de y'i da diɲɛ fɛn ka tigɛ fɛn bɛɛ la i fa kɛra sababu ye ka fɛn minnu kɛ yan ala ye nɔgɔya ye e tigɛr'o la k'o lagosi anw mi sɔn e ye bilen i ka na ninnu ye wa an bi sɔn i ye bilen i ka ko na wa n'o tɛ i m'a fɔ gɛrɛsɛgɛ wa a tɛ nin ya ye nafolo daga ye n'i y'i ko tɔ ye nin na fɔ n'i kɛ bɛ 80,000 jɛma de n'o tɛ i tɛ ko a la nafolo da o de ye nin ye i tɛ ko a la bari n'i kora nin na kaban ala bɛ gɛrɛsɛgɛ wuli i kɔ sa de donc funufunu ɲama in baaralen Seko Amadu bolo funufunu min ɲama cɛ pipipipipipipi n'a ye ɲama wuli ne bi denmisɛnw wuli k'u jɔ u bɛ ɲamaw minɛ e daminɛ a ɲama kelen mana bi dugu ma o t'o ta dɛ minnu bɛ saw sani dugu cɛ u b'u pa k'a minɛ aw denmisɛnninmaw u tun b'a fɔ ko wari u t'a wari ko cogo dɔw a tɛ kɛ wari ye dɛ daliju dɔ de b'a to gɛrɛsɛgɛ de b'a la ni denmisɛnw y'u pa k'a minɛ i b'a ye sisan denmisɛnw bɛ bɔ fa bɛɛ ka na u bolow fa bɛ ɲama la u ye pan ka minnu minɛ ni fiɲɛ wolonwula dɔrɔn bɛɛ b'i jɔ sa mais ni min minɛ dugu ma o t'a la o de daga tolen ye nin ye ni ne ye maa o maa ko in na ala y'i ka masaya latigɛ i bɛ kɛ fɛn ye i bɛ nafolo sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ mana tila ala b'i ta kɛ a rɔ o tuma na o daga in ne ye nin ni maa mago b'a la kɔfɛ a bɛ bɔ ka taa ni maa min mago b'a la a bɛ bɔ ka taa ye ni mago sera a ma dɔrɔn b'a a fɛ 80,000 n'o tɛ n t'a di ila ilaha illallah ila ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sedna awa sefla me fɛn dɔ f'i ye yani ɲina mɔgɔw la n y'a f'u ye daga min bɛ yan n'i b'a ko i n'i ka dukuru ko n'a ye bari u bɛ baara min kɛ sɛba n'a denw ka taa du ci n'a ye maa dɔw b'a mɛn pewu balimaw rɔ k'a tɔ to balimanin fila cɔ sa o de bɛ tunga fɛ walima balimanin kelen o de bɛ yan ɔ ɲi d'a ma o kan u b'a fɛ k'o ba dɛbɛlinin kelen min b'o kɛ a dɛbɛli lakali de ye nin ye n y'a f'u ye n k'a daga ye n ko dati 80,000 ne m'o fɔ dukuru bɛɛ bɛ jɛ a la ba 100 don dɛ dukuru bɛɛ bɛ jɛ min na nin de don i n'i ka denbaya bɛɛ a bɛɛ bɛ jɛ a la o ye nin ye dɛbɛli banna fa ye nin ye la ilaha illallah la ilaha illallah sefula ko dɔ bɛ yan n y'a f'i ye n ko jamanaw mago banna fɛn minnu nɔfɛ masayaw k'a daminɛ Côte d'Ivoire Sénégali jamanaw bɛɛ lajɛlen minnu m'an dafɛ n y'a f'i ye n ko baara min bɛ k'u ye masaya la nin de don ni i ɲɛ bɛ nin fan min na tan kɔnɔ sogolen fa ye a daga de dolen ye nin ye kosɛbɛ nin y'a dolen ye ni maa o maa mago kɛra a la Kanɛda ko Kanɛdaw natɔ dɛbiteya wa minisiriya wa mɛriya wa k'e mago b'o dɔ la ni baara in bɛ na e bɛ na wali ye n wele dɔrɔn n b'a kabatumu ci n ka k'i tɔgɔ sɛbɛn a la ka n'e ta k'o k'a la n'i y'a ci mɔ i ka masaya ala y'o latigɛ a banna o bɛɛ de don ɲɛmaaya sugu o sugu ɲɛmaa o ɲɛmaa hali commerçant ni nin baara kɛr'i ye i ka sɛgɛn banna mais n ye ne fɔ o ye nin tɛ ta ten 70,000 don voilà a ɲɛmaaya kama awɔ ɲɛmaaya kama dasi 70,000 président ta kɔni tɛ n'olu nana an b'o discuter de n'a m'a kɛ a bɛ taa k'a to yan la ilaha illallah la ilaha illallah ni ne y'a fɔ 70,000 n'i y'a kɛ i bɛ taa n'a ye n'i m'a di e bɛ taa k'a to yan mais o ye fɛn wɛrɛ ye ne y'a kɛ n yɛrɛ ɲɛ o e y'a kɛ o e m'a kɛ o jaabiw bɔlen tɛ i kɔfɛ nin y'a jaabiw bɔlen don Seko Amadu de tɛ nin ya ne b'a kɛ n yɛrɛ ye e y'a san o e y'a kɛ o i m'a kɛ o o ye yɛrɛ de ye sa ne b'a fɛ e de ka fɛn sɔrɔ n'o tɛ Seko Amadu wa i ta o y'a dan ye n'a b'i fɛ ɲa ne bɛ yan n'a yɛrɛ t'i fɛ ɲa ne bɛ yan wala e bɛ min di e k'o tigɛ ne mɔ bani wala n'a bɛ fɛ ɲa n'a tɛ fɛ ɲa e tɛna ne ye de wala i ɲɛ bɛ nin daga in na Sefula n bɛ dana de don mɔɔw ye ka dana lakari ni daga in de b'a kɛ cɛ wɛrɛ ka cɛ muso ɲini o tuma ye mun maa ye
e surdo nga jamana ino nya fa ngo shia amebe nyuno amnyondo ebebe nyuno ni shia bi so imo ndi so imo amete udo ama ndugude na fara ka shego maru ko mo taruku godo be bay taruku robi wuli wale ha ki muso furu ka bla au ka dugula bla kuro do be klo kala katla ka waso nai ndema tofo ni ngara kai fanvela la kamale ngora ya muso furu ka bla kure klo kala katla ka waso nai fo muso be kla ka ni kamale foto takachi kamale mo ago shego amadu ni manya ni ma muso mene mena ngoni ngeme la ko ho ngome munaye muso furu ka bla yani ngakala imane yi ayenya fadeli ngo bon ata flake ble tetamo ata flake ble ansor la ka guno de ke ha gebi basa fana tara le ko namati deli atoyi aka kulushi ko na buru ba kunza nota ya chete ble ne buru kala de ba ka kulushi ko tetamo ha buru kala e pi jibolo fana ka ko nyigili da sa de o de ba ka kulushi ko na bulu sa fo iteble anenda na bo akala mako akopma fo menya na bishego ngo mungeme akwa woyo mefa be ko cheni bo meche yaro pep engo kanga kede atinde muso kadi o me ay mono de doiro japma mana dado nono ro iba boli cheke na so chewere ka façon ke no yo kila yo kire na ngaro ko ku ka jamana ni mulu bali no ko che club ke che muso la ere ote ko ji ko fe jamana ino ko club ke che muso la abu bolo yo kungo dedo o me ni ayo te ka ulada la mi ta ka ibe ndaka ote o donge munu ye khoro ni ulu na samwa dana de nyita dana daga wa bina awo odido me na e mami mine na nana ko ka boala ibo fransara de ka boala ay mami mine na e mami mine akele cheni kala mine o de be gola wa binani o ja ibi na mo disigite di parce que cheni kala mine na fa abi famu de afalo shego saben kaba ko da o bien ni kaba ko da mi la ami segi ya daga to be nyefe kata munu me ni ma obi kwala surashu ka fen ni fen nu shego do la olu be ya ka sera yoro wala de la de ya se fula surashu tabe ya ondande gango gesho olu ni de ayango twita bari min kero ye fu wati dola duga de dama de sera kana ma ante mamu na ma olu do se fula si yoro bi bulu yantala alhamdulillah shego ikungo bo surafu bo fendo lab ne be surafu kama jemo ga partager shego Amadou Sidibé Bango Amadou ako ko do lab ne be surafu kama kom na ga tugumna shego rimna wala shego jumenu aywa sefla na fura surashi be ko tew ya fama ma kanuba ode ka elimawi ma kanuba o ka elimawi ore ga mawi me ni ko surashi usisa ube kata munu ba de walo ulu ka fati o tanga surashi parce que masenema usira ya ntu tapma don tu goyrodo ntu nayrodo ntu woyrodo o pma no lukote me ne ka mawdedo umuru manana mundara mfemine mve kati nu fongo fenna ibi segi kana ya ube na mi manana mfo miklaka ikokrai ne de côté ka kura ko sebe modeke wala me temu ndap ma doni olu côté de ne tout tap ma do mu me ni yu black atanga modu demo wala itse ko bali téléphone be ne na beche olu de kodo do tala ula la be daga be isa wala sabu shego ni ma do be fa kanu kana sare la ka fro kata di bon nte o lajo parce que ndunye fu mi nganyo o lajo mena do no lajo ra o mena ame anla do roblea ma ye do e photo do ta ka yira na shuke shu to me ame ka ngap ma invo asanve o tigu est-ce que olu kungulo kaya o ma famu me ne afo sa ya be neta ngofe awo idabe ka kapma ni damingo ni me kapma dron e dona ka ba sa ya be neta ko fere wala na ba fe aka ko katanye dron abe ala mota kumbla parce que on tay ala kuy aka bandiya na kan nangara bayani sunyali on tatui on tay ala kuy wa mali abe go dige kono mali jugu bi cho mali koro mawo ma base ngoro nzegira pmenga nye garandi di mali de uma enyina no pmengo manya shugo nzigi le do ubeka fure uchimo dongo do o te mali surashi fure eu me ebe fure Facebook savea
mais ndelemani attaquera domina malide ma yɛrɛ ka surasi photo ta k'a bila u fa ko jugu malide m'o kɛ o ma kɛ mondoro bɛ attaquer don min malide ma ka surasi photo o sale photo ta k'o bila Facebook kan mais malide jugu bɛ ka fa bi malide jugu bɛ ka fa bi mais malide e y'a photo kelen ye Facebook sanfɛ i y'a ye e y'a ye mais don o don e tɛ mali surasi ka su kɛ su ye mali jugu bolo Facebook sanfɛ ko malide ya n'i ye mali surasiw ka su kɛ su mali surasiw su n'i y'a ye maa o maa bolo ka partage ma bolo Facebook sanfɛ YouTube sanfɛ mali jugu don mali sara yɔrɔ yɔrɔ a tigi ye mali jugu ye wa Seko Amadu n'a tigi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na wa Isa tɔ don dɛ ala kilabi kɛn sisan dɔ ninnu na ɲɛlayidu di koyi u taara bi mali surasiw ka yɔrɔ yɔrɔ mali surasiw bɛ kɛ sebaga ye wa u bɛ fa k'u ba tayi ka sɔrɔ ka na jugu bɛɛ fa yan minnu bɛ faransi a bɛɛ bɛ fa Seko Amadu aw hakili la aw ɲɛ b'a la marifakisɛ de don mais ko wɛrɛ bɛ ko in senkɔrɔ u t'o de dɔn maa o maa ye jugu ye i bɛ sa n bɛ segin a kan dɛ ɲɛlayidu di malidenw ma maa o maa ye jugu ye mali senkɔrɔ o bɛ sa wa solution bɛ mali la dɛ solution sɔrɔla a la an ka taa fɛ yanni waati dama dama dɔrɔn faransi ka k'o banna ka ban pewu faransi ko daga jiginna fɛn min b'o ka dɔrɔn a tun bɛ ka don mali surasiw ni ko minnu kɛ dɔrɔn a b'o yira olu bɛɛ la Cadi ka to yen a k'a ka baara kɛ mali surasi ka to a k'a ka baara kɛ ni filanan bɛ mali surasi la diɲɛ kɔnɔ Afiriki ya o de ye Cadi ye n'o tɛ Cadi surasi tun tɛ Mali ɲɛ koyi o ye mun nɔ foyi mais ne bɛ taa Cadi o ne bɛ Cadi surasiw bolo yen komi n bɛ yan cogo min yan taw an yɛrɛ bɛ ne valeur dɔ de yan ti valeur dɔn voilà mais sisan o fɛ mɔgɔ b'o dɔn mali surasi bɛɛ sous-région bɛɛ mali surasi b'a surasi ni cɛya cɛ i tulo b'o la mais jɔ bilen i da la k'i ka boli jɔ bilen jukɔrɔ i bɛ taa min jɔ birilen i da la e yɛrɛ ka jamanaden ani jamanaden jugu olu kɛlen jɔ b'i da la ani jamana dɛmɛmaa jugu e bɛ boli ka taa min donc mali de tun b'o kɔrɔ Seko Amadu ko ten ne ka ala n y'a wele ala ye jɔ fara k'a bɔ a da la jugu o jugu bɛ yen sa a bɛɛ bɛ fa dɛmɛmaa b'a la a bɛɛ bɛ sa maa o maa bɛ yen k'i bɛ ka i sigi k'i b'an muruja e ka dɔ kɛ ne ta rɔ bani ni mana ninnu na n bɛ sɔrɔ k'i saraka daminɛ e yɛrɛ bɛ fa i su ni bi na ka bɔ faransi wali e tɛ zan dɛ soit i su ka don yen n'o maaw bɛ yen n'o su nana yan maliyɛnw bɛ taa hali o su bugɔ kaburu jɔ i b'o kalama o maaw bɛ yen dɛ a dɔw da ye dɔrɔn a sara dɔrɔn u ka ɛndiw ka ko kɛ k'a su jeni n'o tɛ ala su mugu dɔw bɛ yen u bɛ taa cɛ ka taa bɔ kɔgɔji rɔ donc o mɔgɔ b'u rɔ yen dɔ ye k'a yira i la dɔrɔn mali surasiw garandira wa malidenw garandilen don Seko Amadu de y'a fɔ ne y'a fɔ n kun tɛ ci n da tɛ fara jugu fɛ n'i tɛ mali fɛ anw b'a fɛ n'i t'a fɛ an b'a fɛ anw ka mali garandila faamaw garandila surasiw garandila wa foyi tɛ mali kɛlɛ de banjɔ u bi taara bi u ka yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ bɛ bonya u la Seko Amadu ye layidu ta wa solution sɔrɔla dɛ wa saya b'a kɔfɛ maa o maa faralen don juguw kan i bɛ sa ne de y'a layidu i y'a fɔ Seko o diyara n ye n b'a dɔn Seko surasiw mais Seko n ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na halisa maa kura surasiw la maa min kun danga gosira mais sisan i ka nin kuma mɛnni kɔfɛ ko surasi bɛ fɛ ka na a yɛrɛ kalifa Seko Amadu la o ko fɔra ko bɛ cogo di bon a ka kɛ surasi ɲuman ye fasoden ɲuman n'a kɛra o ye n ye n taw bilasira cogo min na n fana b'i bilasira ten parce que ne ko n taw b'a la o mais e ma maa min taa kuma dɔ fɔlɔ na o ye ka surasi ya mais wulilen filɛ n y'a bɛɛ garandi mais ma maa ko o rɔ dɛ wasa in na n ye bɛɛ garandi ne ma koli kɛ o la o n ye bɛɛ garanti n y'o de fɔ mali jugu satɔ don o kuma fɔra min kɛ n k'u ye sukɛsiw ta ka yaala an ka so in nɔfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a yira hɛ aw ko maaw tɛ sa n tɛ su ye wa o tɛ su ye i t'i daminɛ ka bɔ n da la maa si dɔn mali anw de ye o ta kuma dɔn wa anw y'o ta kuma dɔn mun sara n'a y'o tatɔ la ni maa 600 sera anw ma o ye mun ye mali surasi rɔ mali surasi tɛ ba 10 ni kɔ bɔ e ni ala cɛ maa 600 ye fɛn ye rɔ maa 1000 ye fɛn ye ɔ tuma na ni hakili tiɲɛ yɛrɛ ni kunkolo wuli ni hasidenya n tɛ n faso fɛ ni ala n'o yɛrɛ tɛ maa bɛ nin k'anw ye donc k'a yira dɔrɔn n'i tɛ faso in fɛ anw b'a fɛ faso jɔ bɛ kɛ tan k'i faso ci k'i faso laada bɛɛ ban k'i faso hɔrɔnya ban k'i faso lagɛsi k'i faso diya juguw ma o de ye faso dɛmɛ ye e ye faso cibaa de ye donc n'i y'o ye maa o maa la faso cibaa de a ye bɔ olu kɔ dɛ anw ta tɛ jɔyɔrɔ ɲini a ka jɔyɔrɔ ye aw ta bani mais anw faso anw tɛ kɛ refuser an faso de kɔnɔ anw de ko ten
n'i ye fila ye ne ye fila ye ka tɛmɛ i kan n'i ye dɔgɔnɔ ye ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ ye n'i ye bozo ye ne ye bozo ye n'i ye bamanan ye ne ye bamanan ye ne ye o ye ni n fankelen tɛ nin dɔ ye ne fankelen ye nin dɔ ye donc siya wolomatanw fɛ yan Seko Amadu filɛ Baningo Amadu Seko a faamuna n'an bɔr'o la an bɛna don wolodon kɔnɔ wolodon ta bɛ cogo di o wolodon ye hakika de ye adamaden ka fɛn bɛɛ ye o de ye ni maa ka wolodon ma dilan den bɛ kɛ maa bolo hali den k'a da ka sugunɛ kɛ fo ka taa se san 15 wolodonko b'a se den ma den dalen bɛ sugunɛ kɛ dilan kɔnɔ fo san 15 wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ a bɛ gulɔ min wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ a bɛ kɛ kɛlɛjugukɛla ye wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ a den tɛ sigi a t'i lamɛn wolodon saraka dɛsɛ b'o kɛ bon a tɛ ko laban a ka foyi tɛ laban i b'a fɔ ka dangalen don wa ni ba ni fa ni min kunnaja a b'i jaabi don dɔ wolodon saraka dɛsɛ b'o kɛ wolodon ye adamaden ka supasema de ye a ye komi n'i bɛna so jɔ ka beton fɔri dɔrɔn k'a kɛ so ye n'o jara n'i ye koko jɔ k'a n'o minɛ nka bɔgɔ nɔɔninen ko o cɛ bolo la ka n'o bi i ye beton jɔ k'a tɛ wuro de wala donc wolodon ale kan ka saraka adamaden kelen kelen bɛɛ fɛ maa min si sera san 60 o kumana sisan san 55 n'a sera o ma i wolodon i kan ka saraka toujours n'a sera san 65 wolodon kan ka saraka o bɛ se ka sababu ye k'i denw ta ɲa mais nafolo baara ni fɛn ninnu na n'i ye san 60 san 75 sɔrɔ ka na ne wele o la bilen nafolo baara tɛ ne t'o k'i ye o maa bɛ t'o kɛ su ye se fila ma i tɛ jɔ i ka saya la n tɛ i sara dɛ 75 non o t'e ka ko ye nafolo baara i b'a k'i denw de ye nka dɔw fasa jaamɛ halisa olu b'o de kɔ koyi ne ye 75 a kɛ ɲɛ e tɛ a kɛ i denw ye sa wala ou bien i wolodon dilan wala mais nafolo baara yɛrɛ bɛ dan an na Seko bon a bɛ yen n bɛ ka k'a k'u ye su ni tile n y'a f'i ye n ka jaabiw bɔlen don i bɛ ka hɛrɛ minnu ye sa maaw fɛ olu de don min ta mana ɲɛ o bɛna hɛrɛ dɔ kɛ ɲɛ min ta mana ɲɛ o bɛna hɛrɛ dɔ kɛ ɲɛ an mako bɛ nin de la nafolo ko ye nin de sababu ni sababu min bɔ fo ko wɛrɛ n'o de f'i ye dilan yɔrɔ si tɛ nafolo la tubabu ka mansin kɔ e bɛ bɔ n'o bi jinɛw yɛrɛ se t'u ye fɛɛrɛ b'olu la hali si yɔrɔ t'u bolo se fila e filɛ k'i pari cogo min na jinɛ si tɛ diɲɛ na k'a bɛ se e pari tan o se b'o ye yan ni maa taara fɔ k'o bɛ warimugu cɛ k'o d'i ma taa i mago la gɛrɛsɛgɛ ɲini dɔrɔn fa hali olu ma yuridu sabu o ye yuguba ɲaga ni yuguba saga 2 ye 70,000 o nafolo in o de ka teli o de bɛ ka na ni ala sɔnna mɔgɔw bɛ k'o kɛ kosɛbɛ ka bɔ yɔrɔ bɛɛ sɛbɛ sugu bɛ fɛn o fɛn se ka i b'a kɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'o kɛ o de ka ɲi e bɛ taa nafolo ɲini na i bɛ bɔ yan sisan ka t'i da jamana dɔ la k'e bɛ nafolo ɲini la nafolo gɛrɛsɛgɛ t'e la a bɛ sɔrɔ wa i t'a baara n'a ka di i tɛ na so i k'i sigi i k'a baara Seko n'an bɔr'o la maa dɔ bɛ tubabu jamana kan dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a ye u ka juru balalen bɛ tubabu dɔ la dɔw b'a fɔ moriya tɛ tubabu minɛ karabali tɛ tubabu minɛ Seko n'a tigilamɔgɔ y'a tigi tɛmɛ la a ka juru bɛ maa dɔ la a ye baara k'a bolo nka a dɛsɛlen bɛ k'a ka sɔrɔ fɛn sɔrɔ se fila ala deli bɛ jinɛ fa jango mɔgɔ tubabu tɛ mɔgɔ de yan mɔgɔ n farikolo ka jɛ o bɛ se kɛ waraya yan o tɛ kɛ waraya tiɲɛna ne ye tasuma da tubabu bilen kan a bɛ kɛ komi a ka bɔ a sen na pari kana yan est ce que a ka kɛnɛ a ma kɛnɛ tiɲɛna o minnu de don farafin yɛrɛ ka danyɛrɛlabaliya kumaw de ye u ma da u yɛrɛ la farafin ma da a ka fɛn na koyi mais n galila ala la u da mɛ tubabu ka fɛn bɛɛ la mais u ma da u ka foyi la ko ba e ka filɛ ko baara tɛ tubabu minɛ wa ala deli wɛrɛ bɛ yen yan'a ka mɔgɔ finman minɛ a bɛ jɛman fɔlɔ minɛ n'i y'a ala deli kɛ mɔgɔ jɛmanw fɔlɔ bɛ kanu i la n'a y'a kɛ k'a di muso dɔw ma u bɛ u se cu faragwɛla dɔrɔn mɔgɔ jɛmanw tubabuw dɔrɔn de bɛ tugu ale kɔ sa a b'a ka sɔrɔ kɛ a ma ba mais n'i ye nin fɔ tan furu kɛɲɛ dɔw bɛ yen olu hakili la k'u ka dɔ in gɛlɛya de don i n'an sɔrɔ yan ni furu kɔni tɛ fɔ tulonkɛkɛla a da ye kana se yan awɔ a faamuna wala tu saluna yawma izin an naimi jɔn bɛ ɲininka i ka hɛrɛ dunda bɛɛ la donc n'i ma ɲuman kɛ f'e y'i ta kɛ dɔrɔn k'i yɛrɛ feere k'i da ko tubabu tugu mɛ nkɔ b'i ni ala cɛ ne tɛn'o baara ye Seko n'an bɔr'o la mɔgɔ dɔ bɛ Angola ka taa Cameroun fan fɛ dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ sanu baara ka se jama baara bon kuru baara ye n ka baara ye ne yɛrɛ sera Angola wa n b'o don na o de kama kuru baara ani Mozambique u bɛ n ta ka taa kuru baara ka d'u ma mais ladiri t'u rɔ a ladiri man ca wa u yɛrɛ tɛ ko tɛna u caman da mɛ so kɔnɔ yen ka Angolaw bila ka taa bin kɔnɔ Angolaw bɛ kuru bɔ ka tila k'a dogo u mɔ
fa kalo tani flaw bo lay e baden du chemo e bengeti e terketi fo mamu nama be nyonga kame olu tarabla ko ke ka barade yake ku mamin zoro ku ka alafle ko kana demo wera dunde sidi e ka bara infleta mano olu be clé ku financer malien be clé ku lu financer lagine ka be clé ku financer lu ye kuru soro u ba bloquer ka dogo ko fo ima soro tiena nyina gelera ko ama fosi soro u ba soro ye kuru soro ka be dogo ne ba kalama do pour que ki golu bulo ala deli gelema do be no kera ka ba dongo te se ka kuri ndogo kwa nu ya ke chogo be na nu mana na tabiche be na na dongo ala deli gelema o me pour que ka se ka kuru soro awo papier ko ni barako bon papier ko ni barako flate wabina awo ni ba fla ko tan wala fay ko de isa wala so tege fleli bon tege fleli ya dama de ka ko di yo de fi ni mai ute kanin famu no ta dama de yere ka nyege be yadi kana ta buguri bon nda fo ite ta buguri dalaw fe bare ko ki damu lu ta yeke ha note ulute yini ga nyo amugo ni koro yarwa ensa dude blu mara dude ni te o ni te ai doni maso mo bia ni no ni te wa ya ni maje me doni la o ka je doni kire la o doni koro ba su no andike mo ru kuro ka fara mo gola o ko mi koma ko koma bina bonya bere moro ku ba kulo fara sabi do ajugoro ni koma na koma bi bombala ko ka da be nyaro ngalo ku ndige me o ngalo nyukute la da koro donc trabu e ni ndeni ni obe pma wero yo trabu e fe do e tamashe dronde a boy kala tamashe ke ko mi jine go mi jine ko tamashe ko ro ibe se bengalo ibe se be sababa do bi se ke ba fo jine bore ya ta ka ni jine bore ye o ko re jime do mi ala bore ye dungo do ibi minge ni mate je olo ma de se kilade bolo kono ne nyaada ma de ka letri di ka damine wulo do fi sado so wo fe me passe ade adama de tege ko aw mi se ka kala kadda anga kalanda hagem anga kalanda hage ame dawdi de ka foke bi se ka bolo kono na yege la kariya yo la kare na isa do ta so ma te de so ne tege bi de jamana te ko ka ta shi wana isa wala so même mamme fera projet nous fait bon nyeda be fle wana ni no emusu tani ko wala be wana na kili wala wa kili wana ni ko be keti so tireche c'est fla o de dabrile kamuso kelenda kana flana faraka so kele moblu be so dora ibe ka so sabana ni flana na mine kana do faraka pio ka buli ka jamana bla suno ka do bo kele do tire wuli wali o nyaro be tire ko ila gbashi parce que nebu chama sigile yere do yere sigibe mala jabaranu ko fe wali micro nu ngofe nebu do sigile la je che fa muso atko muso fa che yere bu do la je o do tire mbrakata me kene kati parce que ma tire bi nyere o be do ke me ibo do sigile nu dai ha o be ka je chedi wala bon o tire di be na dala o tere bene donc ni yo la dron ni da kedu ibo to ba ni da ka be boy jetia o be boy avec comme au plus tout alors mais so tere be muso dron na be cho avec chela be musula muso ta de be bange ko ka kusube o kulu tugu ya ma no te chetri jugu ka cha re chama ele ta la che sega ma choka cha muso yo parce que muso chama be sega soro chefe wuli bale den ya bla ere ma be fenzoro al fenzoro e ko wuli bale so che ma cho atiri jugu de kacha ka muso ka tire di bangi me ko sebe bari ele te se ke mo ga fe ka tire di domo ko mela mbe mine o don si sa che tire bi yelela abe to agele ya ko ya famu no te tire be ma fla bela Peut-être que quel est le label de sabati ko kama ni yemi ko dron tire be bon sabati le do ke ete ma do ya mami ni bi nyuma ya kai ibe mo jati ni mo sigile ma ba bloquer ka da joti to na nyuma ya ko mama tike ke ka da do ni ka ba ke ma wa na nyuma ya ati a famne se fla o shedi ma ni shewe dumuni ke ka ba bi nyo bo koro shero juguma ma mi tire ka juga be
a bɛ sɛ dɔw gɛn ka bɔ ɲɔ la ka taa fɔ kɛnɛ ma ka boli ka segin ka na sɛtɔ minnu bɛ yan u b'a dun k'a to yen kɔnɔjuguya yɛrɛ fɛ ale tɛ caman dun donc n'u tilara tuma min na sɛw bɛ sɔrɔ i b'u kɔlɔsi u b'u da kɛ to u b'u da kɛ ka dugukolo minɛ est ce que i y'a faamu u b'u da kɛ ka dugukolo minɛ n'o de f'i ye n ko n'i ye maa o maa ye i b'a kɔlɔsi tuma bɛɛ i bɛ ye a b'a bolo k'a da dusu a ɲumanya ko wallahi tere ko ye tiɲɛ ye o tigi tɛ ɲuman dɔn i ye maa o maa ye tuma bɛɛ a bɛ to k'a ɲɛda salo tan ten dugawu bɛ o dugawu tɛ ale bɛ ɲɛ baraji minɛ tan ten sen fila o ma ɲi dɛ o bɛ maa ka hɛrɛ fari k'a fili pewu dɔw ta a b'a ɲɛda salo ten o ma ɲi maa t'i ɲɛda baraji minɛ ten dɛ o bɛ maa ka hɛrɛw de fɛ maa bɛɛ ni hɛrɛ bɛ nugu a b'a gɛn a b'a janto o ko ninnu na n'o de f'i ye tere bɛ mɔgɔ la mɔgɔ tɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ la muso la n'i y'o tɔgɔ nin sugu ye muso la o tɛ ba cɛ la dɛ a bɛ cɛ fana la i b'a ye tɔgɔnin dɔ bɛ kala ka gokun ka kɔfɛ i m'a jɔlen kɔ don de i n'a ko muso jɔ don o tɛ ba muso la o fana bɛɛ ten de mana muso o muso a bɛ nɔrɔ o la mais tere ye cɛ de ye donc n'u ko k'u bɛ nin bɛɛ fɛ a b'u bolo yen diɲɛ ɲaaminen t'an dala nin ye si fila ye tere ye tiɲɛ ye n'o tɛ a bɛɛ ten n'i ye den nufile yɛlɛlen ye kan o tere dɔ ye o ye tere ɲuman de ye o ye kalankɛla de ye k'a nufile da yɛrɛ tan ba nufile yɛlɛlen tɛ tolɛ n'i y'a ye muso la i y'a ye cɛ la a y'a don kalan na bɛ kɛ masakɛ ye n'i ye maa kulo dabirilen ye tan a y'o ka saraka bɔ dɛ n tɛ o bɛ kɛ bandi kuwale ye hali a cɛkɔrɔba bɛ kɛ bandi ka kulo fara fila dabiri ka kunkolo figiri a nɔfɛ i ta in ka fisa i ta in mɛrɛmɛ o awɔ i ta in mɛrɛmɛ o mɛrɛ b'i tamada fɛ o ka ɲi dɛ i ta in bɛ kuma caman mɛn a da yɛlɛ mɛ dɛ i kuma caman mɛn donc jamatigiya tamasiyɛn nɔ siga t'a la i dara ka ɲa dɛ donc mɔgɔw bɛ taa sira filɛ ɲi la nin cɛmancɛrɛ sira in wo in i y'a mɛn ne y'o ye muso min na muso caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a ka denko bɛ gɛlɛya bon hali n'i kɛra waliju ye cɛw bɛ tulonkɛ ɲɛsin i ma. ça veut dire sogo fɛn caman bɛ gɛlɛya i ma i tɛ ɲɛ sɔrɔ la tere de don. tere bɛ maa cogo kɛ n ko dacogo ye tere de ye. ça veut dire sogo tere bɛ bɛɛ la. dacogo ye tere de ye mais ala ko ni ale ye latigɛ n'a ye latigɛ jugu boli i kan ko n'i ye laɲini ɲuman kɛ a b'a wuli ka bɔ yen kuma tɛ nin ya. nin ye gafe de ye c'est à dire que u b'a la tahiru dɛ tahiru di mɔgɔw ma aw bɛ tahiru dɔn wa tahiru yɛrɛ tɛ nin ye wa ala ka dacogo de fɔtɔ de don. n'i y'a mɛn tere dacogo tɛ yan n'o tɛ tere fura bɛ se ka kɛ o mais e nunkala jigɛnnen fura bɛ se k'o tile bilen yan e sen dabara mɔndilen fura bɛ se k'o yɛlɛma bilen yan n ko fura de b'a kɔlɔlɔ min b'a kɔ fura b'o yɛlɛma fɛn fila ne bɛ dɔw yɛrɛ sigilen ye i bɛ maa dɔw ye a ka ɲi o ye ɲa da ye nka n'a y'i jɔ n'i y'a jɔlen senw ye tibiri tabara ko banna ye. o ye dacogo ye maa dɔw dilan bɛ k'u sogolo i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ dɔw sogolo cogo u bɛ hɛrɛ lase u ma maa dɔw sogolo cogo u bɛ hɛrɛ lase u ma mais dɔw sogolo cogo u bɛ bɔnɛ dɔrɔn lase u ma par exemple muso kɔdolen muso dɔw bɛ yen a kɔdolen sisan n'i y'a kɔdolen solo lajɛ ka taa sa kamankun yɔrɔ ma muso min bɛ yen ni den caman bɛ na sigi a kɛlɛkɛrɔ i sin k'o dɔw la ten den caman wolomuso ale muso min bɛna den caman doni ale bɛ dɔw de la n'a y'a kɔ don dɔrɔn i bɛ sin k'a ye ten i bɛ den caman sigiyɔrɔ a kɔrɔ ka taa kɛlɛkɛ o de ye muso kɛlɛkɛ man ye i y'a mɛn wala o b'o la ani muso minnu bɛ yen n y'a f'i ye muso dɔw bɛ yen u man bon u man jan mais i b'a ye ala y'u sɔn muso sinbaw don u bɛ den bɛ bonya kosɛbɛ o caman bɛ den caman fana wolo tere juguman bɛ yen tere ɲuman bɛ yen o tɛ tere ɲumanw ye wa n y'o de f'a ye n'i ye muso jigɛlen a kini bolo ka taa o ye muso ɲuman ye o furu
ngabi pmo make ni chesigile ka kangeta ikap maro yanvebe ka pma be ka nye korota nyuma akini feta na ya ka yala mata pmo pma yemi fo ati ko de Allah ajo aiba mo na de temna sa ha boni mami nyi ta ka ko jotere me maro ta ti ka ko telaba aka jeno ti ko telaba hala ere ku rete se ku laba abe ko damine ka blati wo alaje ke o te tiriya ha bo mami nye kuru sanvela inta ni shite ka na kera jamana te abi jamana chi na kera duti abi duti o te manyuma nye o fi ko yiru de ku no be ko be do abe muso do la o ke me kale ke ko woro goro yo fi me ka toro shita la ne bu laje nyengere la ka yele di de kelente ke foyi ali de un te se ka sigi hali a de un te se ka sigi ka baro ke nyon fe mais nous ma chamo de ibado ke metere jugu dadu e wuli bale ma to frabo a jere la ko ni ne chere nyuma ne fle ni nyora shinu nu sura shike dozoke chebakoro ni nyora shiku de dio lamute dakaw ni shibi janya hali kisekera komi sangise ni ye ni shimine ka de nyika kikam nege bamay disiro wallahi ala bi boro foni yasro mami de musulmandi baro fana be ko ino de me fashile ka kashi ita yoro to de wala nga ko moti wulo mable afamna so sabe tere la bombe kele rugabla tere la bombe kele do tibiri tabara sinda se dugube nunu tere fleni sunyele no maro suda tuko kongolo maro dugube maro kurugeshi ubaro felakati ubaro shijeti ubaro geneba ubara koje koro ubaro ni be teredi ni be tere munu me mata che meka juguma one foni ni ani saidi ke fle oni saidi nigeru ha ani klo flani nyengele o bebala ha o bebala se nugo ni nunu bebala yi se nugo ni baro fana muso do ye muso do no ya jo na ya se nugo bo akofe ngere o ta bane no kera dro aworo yoro ime karituguni dogo tafe be mine o yoro ime tafe samaka dongere kono wala muso mi to guni wuro gube tafe mine ka tafe dere sefla o ko joere o ko joere isa yoro lawo ni mo furago isa yoro lawo de no ni meba ko afamna shogo shoga mi fo ko sebe bi ma do en boro chama ke boy family foro na fulu bara ni da mi foro ma do abe pri foro tiga laje fe ware wanani be fra furu ke im furu mi so be fra mi furu yani gata worobo yani kata worobo de o fo de yani gata worobo o be ka nyami ka foro na nemo kale ka ko nyami chedunga muso binga di chenya fobaga chenya na ko muso manyi abeta fo keti feno parce que ça ba pousser o ba fo keti feno do kana tu ke ko ka katoro ka sedema e wuli bale yani ga ko ke ta ke naira ibe fotochi no wala afro wuro mata foi mata ani terebe ni de mekanga ke o be ke yani ga ko ta be ya yiru be ndege ube fombe sudu yombe mbebe jala blue di jala la do bebe ya tetama afamna ani tigalaje wanani furu laje fere wanani sape washeki wala ka gele wolo do tay ko no kulo ci o kade ni mo ma de wolo de saraka ide beki bolo paparge abeki bolo be bamal ba fa kay tawni be fika wolo do saraka de bukati se sam bishi e sam bioro andu wala be wolo do saraka o ku e de yere takanya no te bare wolo do saraka bali am se ka de untachi de nga ko be nyana mini kana ba se da o ka be do ga furu sa sal ma be di muso wolo do saraka bali ko ni ma to ka furu hage do wete owo afamna sho be do ka body wa ibi sigi tasumaro afamna awo so ya kuma laba be malaba e ni we fuli kai ka kila ka mali do fo kan labe bo fo kan ngalo ma fo shego amadu e gango gashi ko solution soro la malla ko mali do njigi tugula mese ka ka gango ima no la mali jugu o jugu ibe choko ingono ne de côté mali jugo ibe taro kagla ka fanga jamana e fama ko jigisigi wa ko nyale do uko ka barake mali surashi ku ka barake ngalila alala jugo beta biuka onga fama e sebai shega madu de côté wa jugo bara ibe sa wa jugo bali bamako kono ibe taro Allahu akbar ibe jamana were ibe taro faragwe jamana munu nya ne me ba nu ya njamva wa ukako bana shega madu de afo wa dugo menena
kuma banna. A diyara n ye Seku an b'i fo kosɛbɛ Naam. ka diɲɛ bɛɛ fo Naam. bi an kun bɛ Seku Amadu Sidibe ni bɛɛ b'a fɔ Banikɔ Amadu bi ma dɔ bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ fɛn na fɛn fɛn mana image bɛɛ lajɛlen ka partager o la an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi